An balimaw ani yankuma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ko kunu ayiwa tarata don octobre kalo tile 2 ayiwa an ka camancɛ dugu la kɛlɛbolo min bɛ ni a tɔgɔ ye Dana Ambasagu ale ka ɲɛma kɔni bɔra ka yira k'a fɔ kɔni ko ale ka kɛlɛbolo bɛna kɛlɛ kɔni jɔ ni ka marifaw bila ayiwa o wale in kɔni kɛra ayiwa premier ministre ɲɛna ni o ye ministre ɲɛma ye Sumahila Mayiga ayiwa o wale in yɛrɛ kɛra k'a sɔrɔ fulaw ka ɲɛmaw ale ni dɔgɔnɔw ka ɲɛmaw bɛɛ tun bɛ ayiwa ɲɔgɔn ye dɔ de la o ɲɔgɔn ye ɲɛmaya yɛrɛ dira Sumahila kɔni ma ayiwa o kɛnɛ in kɔni kan Dana Ambasagu ale ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛna marifa bila nka olu kɔni b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ u ka walew bɛɛ sigi sen kan cogo min na olu kɔni bɛ se ka lakana u kɔni ka dugu kɔnɔna na ayiwa a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ u kɔni u ka baara ɲini k'a di denmisɛnninw ma cogo min na u kɔni tɛna se ka bin min yɛrɛ ye bangaciw kɔni u kɔni ka jan kɔni kɔnɔna na ayiwa o kɛnɛ kelen in kan min yɛrɛ ye premier ministre ye Sumahila Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko jamana kɔni bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na ayiwa min yɛrɛ ye walew kɔni bɛna bila sen kan ka se ka dugu yɛrɛ yiriwa ani min yɛrɛ b'a to mɔgɔw kɔni tɛna se ka taa ayiwa marifa kɔni ta ka ɲɔgɔn faga ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko kabini san kɔni daminɛna min yɛrɛ ye maa 300 ye olu kɔni bɛɛ de kɔni fagara an ka jamana camancɛya dugu kɔni fɛ ka da kan kɛlɛ minnu bɛ ayiwa dɔgɔnɔ ale ni fulaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko min yɛrɛ ɲamakɔrɔkaw ye ni o ye an ka jamana ayiwa faaba yɛrɛ ye yan olu kɔni bɔra kunun tarata don ka u ka nisɔngoya yira u y'a yira k'a fɔ kɔni ko maire kɔni a bɔra place la o ma diya u ye bi wa a ma diya u ye sini o la olu b'a ɲini ayiwa maire ba yɛrɛ fɛ ni o ye commune 6 maire ye ko o kɔni ka u ka maire kɔni sigi a nɔ la an b'a yira la k'a fɔ kɔni nin ɲamakɔrɔw ka u ka bɔli kɔni nin y'a siɲɛ 4nan de ye o y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko u ni ayiwa gouverneur yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔfɛ olu yɛrɛ ye min faamu u ka maire kɔni wulili la o de ye k'a fɔ kɔni ko politique ko de y'a to a kɔni wulila a place la ko de kɔni kama olu kɔni tɛna se ka jɛn n'a ye cogo si la olu ye maire kɔni min sigi ko kɔni u bɛ se ka wuli cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'an ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la